lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn o fɛn sɔgɔlen aw n'a ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ renouveau matin kan. Biye tɛnɛ ye février kalo tile 21 sanba fila ani 22 aw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila ka fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé ale sugantili la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna na ni olu sera u ka baarakɛyɔrɔw la u bɛ ka an lajɛ an ka foli bɛ u ye. Minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don yan'u ka bɔ an bɛ foli belebeleba di bɛɛ lajɛlen ma. Minnu fana bɛ ka an lamɛn n'u bɛ ka taga u ka baarakɛyɔrɔw la k'u ka taga dɔɔni an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Lamɛnbaga jamakulu o yɔrɔ la an bɛ aw fo radio renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma. Radio Mamilon ka bɔ Kebi la ka taa se Tamani ma an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye. Maa minnu fana bɛ sɔrɔ anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page kan ko abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Biye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye an bɛna laseli minnu kɛ bi an dalen b'a la k'a fɔ aw kelen-kelenna si tɛna na fɔ aw jigi kɔ sabula kunnasiri min tun bɛ aw la kunnafoniya ko nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana tagabolow la aw ka o kunnasiri nin ye o bantɔla ye pewu. O la an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye. Fɛn bɛ tali kɛ dibila baarakɛbagaw la olu fana bɛ soli ka wuli sabati don o don sɔgɔma min b'a to aw bɛ se ka ni jɛmukan in latɛmɛ cogo ɲuman o bɛ se ka sabati cogoya min na fɔ aw fɛ yen nɔ olu ka wuli ka jɔ ye o ye an ka foli bɛ an ka dibila baarakɛba cɛbaw ni musobaw ye olu minnu cɛ sirilen don kosɛbɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila bɛ yan fɔlɔ yanni ani Isa Kaba Siri bɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan bi tɛnɛndonya in na an bɛ soli ka kunnafoniw dayɛlɛ aw kelen-kelenna ka wasa o kama o la bi jɛmukan kɔnɔna la an ka bakurubaw olu bɛna tali kɛ fɛn minnu kan nin ye olu ye an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkuncɛ kɔnɔna la ni o bɛ weekend ko fɔ kuma min bɛ yen nɔ ni o tun bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔna la ni bɛɛ lajɛlen fana y'a faamuya i ka faamuyali cogo la o bɛ tali kɛ sans délai la ayiwa sans délai kun jumɛn de la o mot in employera ka caya kosɛbɛ ni dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔna na a bilala hukumu jumɛn de kɔnɔna la ani anw yɛrɛ y'a suganti kun jumɛn de la a kun ye ka walawalali de kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka a faamuya a faamuyali cogo ɲuman na Isa Kaba sɔɔni ale bɛna i labɛn o kow kama ka walawala kunnafoni sanuma sɛgɛsɛgɛli ɲinini jɛlenya kɔnɔna na Kaba bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye. Ousmane Mamadou Traoré ale anw ka bi maa welelen ye an n'a bɛna masala an ka jamana kunnafoniya telimanw kan o fɛnɛ kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ logements sociaux la ni o ye dɛmɛ so ye fɔ cogoya wɛrɛ la ATT bugu kɔni dira M5 RFP sifinnaka minnu ma ale bɛna da don o koɲɛw la ka se ka walawala bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ o yɔrɔ la ka se ka to logements sociaux ko hukumu kɔnɔna la halisa Idrissa Sidibe Janjo Masa ka bɔ groupe renouveau la yan nɔ ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛna hakilina ta logements sociaux ko kana la o kɔfɛ aw ni Amadu El bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan Sori Ibrahim Diallo Sori bɛ dugu kɔnɔ ka ban a bɛ jateminɛw la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu kan anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ kɛnɛya kunnafoni o laseli bɛna kɛ aw ye sɔgɔmada in na Dr Kulibali bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kan o bɛ tali kɛ wolonugu da bon kan ni o ye cancer du col de l'utérus ye ale kɔni bɛna da don la ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ Alexis Kalanbiri ale bɛ bisimila kunnafoni gafe minnu bɔra bi tɛnɛndonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseli bɛna kɛ bi jɛmukan kɔnɔna na aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa o kama sisan an bɛ baaraw dayɛlɛ ni wagati bolo da cogo ye. Sankolo o bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a fiɲɛ fanga o tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ bi yɔrɔjan filɛliw la min bɛ daminɛ kilomɛtiri 3 ka taa bila 6 bɔɲɔgɔnko la Mali kɔrɔ marabolo o filɛliw ko gɛlɛya mankan minɛna don o la ka sababuya ye gɔngɔnbulon ye o la Mali fantaw fɛ yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔgɔnko la o filɛliw bɛna sabi ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya olu cogoyaw ye ninnu ye fɛn bɛ tali kɛ bita la ko yɛlɛmaba bɛ ani kunun ta ni ɲɔgɔn cɛ sabula ka daga bita bɛ yɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ kunun ta kan o la kayikaw tilegan in na aw ka tile bɔta hakɛya o bɛ t'i jɔ digiri 40 na Kulikoro ka fara Sikaso kan ani Segu olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye
fɛn bɛ tali kɛ Mopti la olu ta bi jɔ 37 la Tombouctou degré 35 Gao 34 Kidal degré 31 Menaka olu ta bi jɔ 33 la Tawdenikaw olu ta bɛ kɛ degré 34 ye Buguni marabolo kɔnɔna na tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ degré 39 na Kucala 38 Kita Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ degré 39 ye Douanzan olu ta bɛ kɛ 35 ye San marabolo kɔnɔna na bi tilegan in na aw ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degré 38 ye Banɲangara 36 Joila degré 39 Bamako district kɔnɔna la sankolo ale bɛna jɛya fonɛnɛ fiɲɛ bɛna ci mais a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ yɔrɔ jan filɛli min bɛ daminɛ bi kilomètre 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la Bamako district kɔnɔna na o filɛliw ko gɛlɛya mankan min nana don a la ka sababuya kɛ gɔnbulon ye tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degré 38 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 52 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 38 ye wagati boloda cogo ɲini ye bi tɛnɛn sɔgɔma ka di kanubaga jamakulu kelen-kelen na ma a kun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ni bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni ni sanga kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ don kibaru la an bɛna o dayɛlɛ aw ye. Sanga 26 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu ne i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumota a bɛ cogo di Zodeni a bɛ di a bɛ cogo la ça va très bien somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ a kɛra tile 2 ye j'espère que balinako tɛ mais girinkajɔw j'espère que a sabatira a bɛ fɔ ko maa ɲi ka jɛ kuma min na o y'a kasake kuma denmisɛnnin i b'i sen fila kan kuma min na o y'i boli kuma de n'o tɛ si ma se hakɛ dɔ la ka ban bitɔn dɔ i to soju la sa ka denmisɛnninw ci o kuma an bɛ o wuli ka jɔ waati min na sisan girin de bɛ kɛ k'a bila kosɛbɛ siga fosi t'a la ça va basi foyi tɛ n'an nisɔndiyalen ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na hali ni y'a sɔrɔ sigi gwɛlɛyalen don ani ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mun y'a gɛlɛya mun ye sigi gɛlɛya kɔni kan ka dɔ ni mois in bɛɛ kɔnɔna na ne tɛ kɛlɛ kɛ n'o de fiyɛ n ko nin ye ne ka mois de donc mois de février donc n'o banna sa i ka balawu de bɛ daminɛ nin y'an don dɔ ye sɔɔni fɛn mun ma kɛ bɔrɔ kɔnɔ maaw garisigɛ ye Fanta Tumota an bɛna olu lase u ma sɔɔni sisan dani nɔ ni aw ka tafili y'a munumunu hali ni y'a sɔrɔ a yɛrɛ fana an bilama ma nɔgɔn dɛ an ka réalisatrice ani technicienne u bilama min bɛ min ɲɛ ma t'u dɔn k'u ni sɔgɔma sɔɔni an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ tabari aw ni ce aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna na laadala an y'o fɔ renouveau bɛ sigi aw ye don kalifa baara fɔlɔw bɛ kalifa anw na n'o ye équipe matinale ye ka se ka na tile yɛrɛ taa fa an y'a fɔ bamanan maaw bɛ buguri da ka don kibaru bɔ nka anw fɛ yan tubabu tile la an b'a lajɛ jamana kibaruya belebelebaw ye jumɛn ye o de ye kɛnɛ sigilen aw ye bakurubaw bɛna tali kɛ min bɛ Mali ni Faransi cɛ ko sigi gɛlɛyalen don kosɛbɛ a laban yɛrɛ Mali yɛrɛ ye Faransikaw yɛrɛ ka finitigilakaw u yɛrɛ y'a kanu k'u bɛ taa Mali yɛrɛ ko u kana dugujɛ bilen u ka taa joona joona k'u ka kosow ni kasaw cɛ o kow bɛ danga jumɛn na mun y'u bila olu la min ye gouvernement jama ye ka wakulu da ministre Abdoulaye Maïga kan ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye sɔgɔmada in na Dr Choguel Kokala Maïga Mali yɛrɛ ni Faransi cɛ k'a bɔ barodada la k'a bɔ gɛrɛnkumaw la dogodogoya yɛrɛ ye mun fɛn ye gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye bi ani kow taa cogo bɛ cogo di kibaruya in kɔnɔ Choguel ka laseli dɔw bɛna lase aw ma bi sɔgɔmada in na n'o bɔra ye Faransi taali jara maliden minnu ye olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛwolo de b'u ka wulikajɔ kɔnɔ minnu yɛrɛ ye furala ta ka Faransi senkɔrɔ fura yɛrɛ k'u ka teliya ko an kɔrɔtɔliw taali la olu ye wulikajɔ min kɛ kuna sini an bɛna o fana jaw yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye kabi jɔ a kun tɛmɛnen ko baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ ale ye 6 février la ɲɛnamaya Kolokani ani Jijeni an bɛna o jaw yira aw la sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ninnu ye bakurubaw ye sisan dani nɔ ninnu de bɛna walawala aw ye
aw ni sɔgɔma kokura y'aw bisimila an ka don kibaru kɔnɔ an y'a fɔ ten Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sigi gɛlɛyalen don wa a b'a la ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye don ani a dugujɛ dɔ bɛ ka fara sigi gɛlɛya cogoyaw kan a ma sɔrɔla k'a fɔ laadala fagabolo minnu tɛmɛna Mali la Faransi kun degelen don olu kɔni tali la k'u bila u sagona minɛn kɔnɔ fɛn min ka d'u ye u b'a bila u la u sago n'u dɔgɔn na a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi fagatigi kura minnu bɛ olu ko dɔ kɛra ko a ti ɲɛ bilen fɛɛrɛ ka kɛ sa Mali yɛrɛ ka jamanadenya ni a ka jamana yɛrɛ lafiyalenya hanabilali baaraw ka to a yɛrɛ bolo kama sigi tɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don min na gɛlɛya caman nana minnu na Faransi yɛrɛ ni Mali cɛ la a kɛra sababu ye fɔ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ni balimaya siraw gɛlɛya u ka lasigiden bɛ Mali la Mali y'o gɛn tile kelen i k'a dɔn ale k'a ka koso ni kasaw cɛ o taara o ye taa bila forobamugu yɛrɛ tɔ la min na nɛniw ni jɔyamaw fanga bonyana i k'a dɔn awa jasiraw ani telesow olu sanfɛ k'a ka ja Faransi finitigi Faransi jamana marabaa ɲɛmaw fɛ ka b'o la sa fɔ a ko tɔ ni tun ye kelen min ye ni o ye lakanabolo jɛɲɔgɔnya teriya sira min bɛ ani Faransi cɛ Faransikaw yɛrɛ k'a kanu sa k'a fɔ ko u bɛna u ka kosow ni kasaw cɛ kalo 4 ka taa kalo 6 o kɔni na kuma fɔra don min o dugujɛ kelen bɛɛ an ka Mali jamana ɲɛmaw y'a kanu ka u yɛrɛ fana ka hakilinaw ta ko Faransi kana tile kalo 1 kalo 2 ko tɛna bɛɛ cogo si la ko sisadani na u b'a ɲini Faransi fɛ u k'u ka minɛ bɛɛ lajɛrɛlen cɛ ka taa jateminɛbaa caman y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye furu salen yɛrɛ kɔni ye Mali ni Faransi cɛ lakanako ale nasiratigɛ la nka wulikajɔw kɔnɔna la min bɛ tali kɛ gouvernement ka cɔ ala minisiri min ɲɛsinen don u ka kuma lasela ma bi n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ale ye ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn awa kun minnu yɛrɛ ye a to Mali yɛrɛ ka hakilina ta ani gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali ni Faransi cɛ bi a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ o kan o kɛlen kɔ ka hakilinaw ta ko Faransi kana tile domodɔ kɛ Mali la bilen k'u minɛ bɛɛ lajɛrɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ lakana nasiratigɛ la minisiri ye min fɔ Wartɛm kuma galama la an k'a lajɛ an ka jamanadenw miiri lajigin k'a fɔ bɛnkan de bɛ Mali ni Faransi cɛ ni bɛnkan b'aw cɛ n'aw kan ka waleya fɛn fɛn kɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn bonya b'a ko la wajibiyalen don i k'i sara i tɔɲɔgɔndɔn in na du ma kɛ nin na i ye u ka décision ta k'a fɔ k'u bɛ Barkan mɔgɔw ni Takuba mɔgɔw k'u b'olu bɔ an ka jamana la k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ye n t'a siɲɛ fɔlɔ ye juin kalo tɛmɛlen u y'a fɔ k'a fɔ ko u ni armée malienne tɛna baara kɛ tuguni u dun b'an ka jamana la n y'a fɔ cogo min na bɛnkan b'an cɛ o juin kalo kelen kɔnɔna la ko fana k'u bɛ Barkan bɔ an ka jamana kɔnɔ donc a ma bara n'a k'a fɔ u bɔra ka nin mun fɔ nin ye a kɛra u cogoya ye u bɛ to ka décision ta k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ye an tɛ fɛn kalama bon an fana ko a ko selen bɛ yɔrɔ min na ni m'an bɛɛ la an b'an ka jamana fɛ u ko k'u bɛ u ka mɔgɔw ta kalo 4 ka se kalo 6 ma an ko k'an y'a mɛn n ko basi tɛ an ko an fana tɛ o kalo 4 ni kalo 6 k'an t'o makɔnɔ n k'u ka mɔgɔw ta ka bɔ sisan ko fana k'u ka mɔgɔw ta u ni tubabu tɔw bɛ bɛn ko la ka sɔrɔ an sen t'a la an ko fana bon n'u b'u ka mɔgɔw ta u ka u ta sisan wa n'u b'u ta fana a bɛ kɛ anw de ka yamaruya kɔnɔna la wajibilen don ka a fɔ autorité malienne k'a dɔn u bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na mais o bɛɛ n'a tɛmɛnen kan an ko ni gɛlɛya b'an ni Faransi cɛ a bɛɛ n'a ta Mali dayɛlɛnnen don mais san 2013 terrorisme cɛ Français ka baara fɔlɔ k'u b'an dɛmɛ o kɛlɛli la an ka jateminɛ k'a fɔ o yɛrɛ tɔ de juguyara parce que a bɔra jamana kɔrɔnyan fan fɛ ka na jamana cɛmancɛ fan fɛ ka tila ka taa fo Sikaso fan fɛ n'i y'a jateminɛ bi yɛrɛ la jugu bɛ fan bɛɛ an ka jamana kɔnɔ mais ala barika la depuis kalo 6 an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'a ye cɛsiri mun kɛ pour que ka kɛlɛkɛminɛn caman san an bɛɛ bɛ ka jateminɛ k'a fɔ ala barika la dugu caman an bɛ ka terrorisiw gɛn ka bɔ o kɔnɔna la puis armée malienne bɛ ka segin population yɛrɛ minnu kun bolila ko terrorisiw ni fɛnw bɛ olu caman bɛ ka segin an bɛ ala deli hali bi an ka sarasicɛ minnu bɛ k'o baara ɲuman kɛ hali bɛɛ la k'u dɛmɛ kosɛbɛ pour que terrorisiw ka se ka bɔ an ka jamana la cogo bɛɛ la ani mɔgɔ min bɛ k'o kɛ ou ni jamana bɛ k'a kɛ an ko k'an dayɛlɛnnen don puisque an tɛ an ka dugu ye n'i ta i ka dugu ye a wajibiyalen b'i kan i bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ pour que i ka se ka jugu kɛlɛ i b'o fɛɛrɛ tigɛ a tɛ a wajibiyalen tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na k'a f'i ye i kan ka baara kɛ cogo min na bon ani Faransi ka ko bɛ ten de parce que olu bɛ fɛ ni mun ka d'olu ye an ka taa o sira fɛ bon a dun ka ca n'an taara o sira fɛ an ka hɛrɛ t'a la donc jamana ka hɛrɛ bɛ mun na
an bɛ ka to sira de fɛ sisan mais an ko fana bɛɛ n'a ta ni gɛlɛya bɛɛ kɔnɔna la Mali tɛ n y'a jateminɛ an yɛrɛ ka o y'an yɛrɛ ka mara kɛcogo ye an dayɛlɛnnen n'o bɛɛ ye mais an ko ni mɔgɔ min bɛ na an bɛ fɛn kelen de ɲini a tigi fɛ a tigi k'an bonya an ka jamana k'o danbe segin a ma. Tabarikala Lieutenant Colonel Abdoulaye Maïga ministre min ɲɛsinnen don jamana ka marako ani gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela don an bɛ donni min na i ko bi ale kɔni ye ɲɛfɔliw kɛ ko yɛrɛ gɛya yɔrɔ ye fɛn minnu ye ani Mali yɛrɛ bɛ min nɔfɛ bi o ye k'a fɔ ko tɛ maa dimi ko dɔw kɔnɔ nka n'a tɛmɛna da kan i laban i bɛ wuli k'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la o kuma ko b'o gun de kan an bɛ donni min na i ko bi an ka ɲininiw kɔnɔna la jatew y'a jira k'a fɔ ko yɛrɛ gɛlɛyara Faransi bolo yɔrɔ min na o ye Faransi tun b'a fɛ ale ka kɔdo nasiratigɛ la nansara tulo bile jamana fɛn o fɛn bɛ yen ni teriya sira bɛ Faransi ni o cɛ n'olu bɛ jɛɲɔgɔnya ni dɛmɛ baara la anw ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka se k'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka tugu ale kɔ ka taa nka o baara in gɛlɛya ale Faransi bolo kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ nansara tulo bile ka jamana maa minnu bɛ yen u ye dibidibi ni dugu ɲɔgɔn ye ba dɔw kɛ n'olu ye ɲɔgɔn ye minnu na o tun b'a fɛ u bɛɛ lajɛlen ka Mali fili a kɔ jalan kan ka taa n'u yɛrɛ nka o baara gɛlɛya ale Faransi bolo sabula ale yɛrɛ tɛ ka se ka nansara jamana bɛɛ lajɛlen kuru ka don a sagona da fɛ sabula min bɛ tali kɛ o ko nasaratigɛ la Mali yɛrɛ minisiri ɲɛmaw ni jamana faamaw y'a kanu ka se ka tubabu jamana tɔ ninnu ka lasigidenw ka ɲɔgɔnyew ni kuma ɲɔgɔnyew sabati k'a yira u la k'a fɔ ko kɔni tiɲɛ min ye Mali ni Faransi cɛ o ye nin ye nka Faransi bɛ min fɔ diɲɛma ɲɛna o kɔni tɛ a tiɲɛ lakika ye tiɲɛ min yɛrɛ fana bɛ yen Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokela Maïga jamanakuntigi ka danganaya kɔnɔ o y'o ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ sira bɛɛ lajɛlen bolo ni min bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ Mali ni a den dɛmɛ an ka gɛlɛya kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ u k'u bisimila ɛlɛ ni an bɛ ku nka ni min kɔni fana b'a fɛ ŋaniya juguya yɛrɛ kɔnɔ ka na i yɛrɛ kɛ Mali dɛmɛbaa ye k'a sɔrɔ i bɛ Mali bɔ ka di juguw ma ko an tɛ jɛn ni a ye o kɔni kɛra sababu ye tubabu jamana maa caman yɛrɛ fana ka jisumaningu koliji la k'a jira k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ u ni Mali cɛ olu bɛ to sen na jamana wɛrɛ bɛ diɲɛ gun wɛrɛw kan olu bɛɛ fana ni Mali cɛ dɛmɛɲɔgɔnya bɛ sen na dakurunya kelen maaw bɛ k'a tali min kɛ k'a fɔ Mali tolen don a kelen na k'a kɛ gɔn kelen na bila ye ko a n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji ji Faransi taali ko maa caman y'a laɲini a mɛnna minnu yɛrɛ bɛ yen olu y'u kantigɛ da yira a la k'a fɔ ni Faransi taara ka bɔ Mali la walima Mali ka lakana ko a ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ Faransi bolo k'a di Mali yɛrɛ ma ko ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ kow la o jɛkulu dɔ ye yɛrɛwolo début sur les remparts kabi waati ja olu kɔni b'a la k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin Faransi ma min yɛrɛ kɛra sababu ye fɔ k'u ka maa ɲɛma Adama Ben Jara Faransikaw yɛrɛ ka ɲakili bɔ ka ɲɛsin olu ma n'o ye tubabu tulobilenw ka jamana ye ka olu kɔni bila ɲakili minɛ hukumu kɔnɔna la min ye Faransi taali a hakilinaw talen kɔ olu ni jamakulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'u y'a kanu Faransi taali ka kɛ nisɔndiya ko ye olu ye jɛrɛ ni kunbɛ dɔ boloda kunna sini ko Bamako yan nɔ ani Mali fan caman minnu na u bɔra k'u ka dusuma kasa jira ko dɔw bɔra kɛnɛ kan n'o ye ka tasuma don Faransi ka drapeau yɛrɛ la ani ka Emmanuel Macron Faransi masakɛ ka sɛbɛkɔrɔla jaba kɛnɛ in kan na wa furala yɛrɛ taara an ka musolakaw fɔ min ye tabiyaba ye an ka jamana la ka Faransi sennɔ sɛbɛkɔrɔ fura lɛ ni ko ala k'u ɲuman ta kɛlɛ i ko Faransi taali kɛlen kanabilali kura ye Mali bolo n'o ye indépendance ye Maliki Jalo tun b'a kɛnɛ kan renouveau cɔ a la an k'a lajɛ. Mɔgɔ i bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ni ala o nɔgɔya ye i kan ka bɔ ka ala wale ɲuman dɔn ka bɔ k'i ka nisɔndiya jira o la fɛnɛ quoi o de y'an ka wula in na bɔkun ye donc dɔwɛrɛ tɛ n'o ye Faransi taalen ye quoi parce que anw tun t'a dɔn ko nin bɛ se k'a kɛ donc ni ala ye chance d'anw ma o ka kɛ anw ɲɛna donc an kan ka ye o kɛnɛ kan vraiment bi ye anw ka diɲɛlatigɛ don dɔ ye an bɛ content don min na kosɛbɛ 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 bon an t'a fɔ u ka siya bi ni Faransi bɛ se ka bɔ yan bi a ka d'an ye u ka bɔ yan dɛ autorité min bɛ ka min fɔ u b'a ka kumakan de lawaleya autorité bɛ anw de kama u ko k'u bɛ ka baara de kɛ dɛ kunun olu tun ma bɔ ka kuma an tun bɛ jugu la dɛ u ko k'u ka taa sans délai tiɲɛ la o diyara n ye quoi k'u ka bɔ ko sans seconde la de quoi u ka bɔ dɔrɔn ka taa n'u sɔrɔ u ka minɛnw donna an yɛrɛ wala an bi yan u ka minɛnw u ka ta mun an yɛrɛ b'a ta k'a b'u ye fo kana se kalo wɔɔrɔ ma k'olu bɛ taa bon o kalo naani o kalo wɔɔrɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ u b'a fɛ ka fɛn dɔ de labɛn o kɔnɔna na donc an k'u ma sisan ni toli ko t'u ma saya ko b'an ma donc o kun kɔnɔna na an y'a ɲini u fɛ yan'a k'a fɔ ko kalo naani kalo wɔɔrɔ k'a bɛ taa o la an ko bi a y'a ka minɛnw cɛ ka taa n'a tɛ se a ka minɛnw kɔrɔ an b'a dɛmɛ k'a ka minɛnw ta a k'an ka jamana to an ye quoi est-ce que o de y'an seko ye wula in na.
tabarikala min ye Maliki Diallo ale kuma ka do sɔrɔ ko in kɛlen do cɛ dɔ bɔ mɛ muso ko la a bɛ ko kɔfɛ Faransi ko a bɛ taa Mali ko sini ka jan a ye soli bi bɛɛ wa hali ni mina tɔ min tɛ an yɛrɛ bɛ mobiliw d'aw ma an b'u cɛ an bɛ t'u bilasira nka o bɛɛ n'a ta i k'a dɔn taali dusu t'u la a ma sɔrɔla k'a fɔ Emmanuel Macron yɛrɛ ye dantigɛ dɔ kɛ fɔ kana kuma porokotolen wɛrɛw bɔ o kɔnɔ ko Faransi sumayali labɛnw na ko olu tɛ se k'u girin ka taa ten sabula ko olu b'a la ka MINUSMA lakana ko yɛrɛ ye maa caman dabaliba sabula a kɛlen kɔdimi dɔ fila ka sɛmɛ ɲɔgɔn na ye jamana in kɔnɔna la ko ma tigɛ da min na kibaruya a renouveau bɛ wuli ka jɔ k'a kɔnɔ tako gale in kɔnɔ an y'a fɔ Mali kɔnɔna la dɛmɛ maaw fana ka wuli ka jɔw fanga ka bon kosɛbɛ o nasiratigɛ la dɛmɛ jɛkulu ka ca Mali kɔnɔ minnu ye organisation non gouvernementale ye n'an k'o ma ONG o dɔ ye baɲumankɛ tɔn ONG Taɲɛ ale bɛ wuli ka jɔ la jɔsen caman na walasa ka dɛmɛ yɛrɛ don jamana yɛrɛ ka yiriwa nasiratigɛ la o kama Kolokani ani Jijeni mara la u ye 6 février min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ bunakun kan ka se ka ɲangataw ni kɔlɔlɔ walew ani k'a dɔn dangarina minnu bɛ kɛ bi an ka sigidaw kɔnɔna la ka ɲɛsin cɛw musow ani den tanganiw ma furu jonaw ni a ɲɔgɔnna caman dakurunya kelen fariyaw ni damatɛmɛ wale minnu bɛ kɛ ka se k'olu kɛlɛ o ɲɛnamayali hokumu kɔnɔ Kolokanikaw fɛ yen an y'a ja dɔw yira aw la jɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la k'a fɔ u ye wale caman kɛ minnu ye laadatigiw ni dinɛtigiw ni i k'a dɔn k'a fɔ tabiyatigiw farali ye ɲɔgɔn kan k'u lakalan o kɔlɔlɔw la ka se dɛmɛ yɛrɛ ma ni o ye se yɛrɛ kɔrɔ nasiratigɛw ko min ma autonomie ka se ka safunɛ dilanminɛw ni jagokun di yengaw ma ani wale caman wɛrɛw minnu kɛra i k'a dɔn Kolokani ani Jijeni renouveau tun b'a kɛnɛ kan an ka ja dɔw lajɛ. Baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ ka ɲina 6 février la ɲɛnamayali baaraw n'u donna ni weleweleda kalanbulon ye ka ɲɛsin Kolokani mara dinɛtigiw n'a laadatigiw ma farinya ni ɲangata walew ni u kɔlɔlɔw kan. Ta wale min bɛ tɛmɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw musow ani cɛw ma donc an masalal'u la kosɛbɛ wasa olu bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na sigida la o bɛ se ka ban cogo min na. Nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kabini ONG Taɲɛ bɛ yan u ka action b'a fɔ a 90% a bɛ VBG kan donc VBG an bɛ waati min na sisan ne kɔni b'a dɔn VBG tɛ ko dunan ye Kolokani mara kɔnɔ yan nɔ n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka dɔ fɔ VBG ko la sisan a faamuyali kɔni hakili kɔni ala barika la a faamuyalen don mɔgɔw fɛ a waleyara fana a bɛɛ ka waleya. U ye microw ni kuranyeelen minɛnw di misiriw la Jijeni mara kɔnɔ. Misiri minɛnw ye dugu fila ma Shɔla b'o la Sorontigila b'o la donc an t'olu di wasa o diinɛmɔgɔw u k'an dɛmɛ an ka weleweleda la wasa ni nɛgɛkɔrɔsigi ani furu joona ani ɲangata wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ni denmisɛnninw ni cɛ yɛrɛ fɛnɛ b'a la olu ma olu ka wajulu senfɛ u ka se k'u da maga o la vraiment u bɛ se ka dabila cogo min na an ka sigida la. Ka micro ni batterie ni panneau tout ça avec ampoule là vraiment an b'a fɔ k'ale ɲɔgɔn a bɛ yɔrɔ éclairer bien a bɛ yɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ yɛrɛ donc bonya foyi tɛ tɛmɛ nin kan quoi parce que misiri mago bɛ ninnu de la. Koba wɛrɛ min bɔra nin don in na ɲɛnamayali kɔnɔ o kɛra tigɛdigɛ dilanminɛ caman ni jagokun wari dili ye Jijeni yɛrɛ mara kafo musomisɛnnin caman ma yɛrɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔ. Yɛrɛ dɛmɛ kɔnɔna la an ye tigɛdigɛ dilanminan donc an y'o di groupement dɔw ma wasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ donc o yɛrɛ dɛmɛ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ furu joona a jubaju ye fantanya ye n'u sera ka baara kɛ ka wari sɔrɔ u yɛrɛ ye donc o b'u kisi vraiment furu joona ma. A bɛna nafa caman ɲɛ an yɛrɛ la a dili diyara an na kosɛbɛ yɛrɛ. Ma se ka minnu garisɛgɛ don kala lɔ ani dɔw garisɛgɛ donna nɔ k'u ma se ka taa ɲɛ o sigilen ye don ten nɔ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na puisque u dɔw bɛ min miiri o ye jamana kɔnɔ taw taaɲɛ ka nin bɛ baara ye a fɔlɔ tɛ nin ye u y'a safunɛ bila minɛnw di an y'o dili kɛ fɔlɔ an bɛ bi don min na dugu o dugu n'o sera ye i bɛ taa sɔrɔ u kelen kelen ka kɛsu kɔnɔ wari min bɛ yen a ka ca ni nin fana nana fara o kan tiɲɛ na nisɔndiya da ye anw da yan tɔgɔ min b'u ka projet la ko taaɲɛ anw y'a dɔn taaɲɛ don anw kɔni fɛ anw ka commune kɔnɔ anw y'a dɔn ka ban ka nafa dɔn ka ban a y'a min ɲa musomaninw ye anw de b'o dɔn parce que musomanin caman bɛ o y'a jamana kɔnɔ t'a bila nin bɛ dugu o dugu rɔ
ko i bolo bɛ nin baara la a bɛɛ ɲinɛna taama kɔ 6 février baara kunfɔlɔ ninnu kuncɛra ni denmisɛnninw tɔgɔla seko ni dɔnko kɛnɛ ye min kɔnɔ kunnafoniw lafaamuyaliw ni bilasirali caaman kɛra fariya ni ɲangata wale mun bɛ ta ka ɲɛsin an ka musow ni cɛlakaw ma bi tabarikala min ye ka dɔn k'a fɔ awa 6 février baaraw bɛ to senna fɔ ka se nin kalo in tɔ bɛɛ lajɛlen kuncɛli ma o kama a fɔra cogoya min na dugu 15 ka fara buguda 14 ka kamila yɛrɛmara kafo kɔnɔ a ɲɛnamayali hokumu kɔnɔna na baɲumankɛtɔn kelen in fɛ olu kɔni y'a kanu ka nɛgɛkɔrɔsigi ni furujoonaw bɛɛ lajɛlen dabila pewu i k'a dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn an ka jamana faamaw ka ɲɛmaya kɔnɔna la min kɛra fɛn sabatilenba ye a kɛnɛ kan u y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna ka u sen bolo ko ka bɔ a baaraw la pewu an yɛrɛ ye minnu seereya Fanta Sɛnwota saga kɛra 45 ye i k'a dɔn kibaruya ta ko fɔlɔ an b'a sonsoro yan yani an ka se ka i ka sori kalabanci ni ale lasɔrɔ ni tɔgɔ kura ye Firike Banjugu ye sori ko k'a y'i bɔ bolo la vendredi de don donc i sera sabali koyi donc kibaru ta ko fɔlɔ o tun ni Amadu k'i fo baara kɛcogo ɲuman na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye Sori Ibrahim Diallo an bɛna kuma di ale ma ni sanga kɔnɔna na a mana kɛ Bamako sigida kelen min na taa ni ka segin bɛ cogoya min na o sigida kofɔlenw na ani a bɔli cɛ kana bila sisan na a ka jateminɛw bolila fɛn minnu kan a ye jateminɛ minnu kɛ siraba kanaw la ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan Batoma Kane a lajɛ ni Sori bɛ da la